i bɛ taa sɔrɔ an ka togodaw la an ka burusi kɔnɔnaw na an ka villagew la ONG de bɛ se o yɔrɔ la yen ka dɛmɛ don musolakaw ani denmisɛnninw ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ONG yɛrɛ ka baara dabɔlen de kama donc ni mesure nin talen a bɛ se ka wolo fɛn caman kan gɛlɛya min bɛ yen dɔ bɛ fara gɛlɛya kan parce que dɛmɛ min bɛ ka don o mɔgɔ minnu ma o dɛmɛ bɛ na jɔ parce que ONG minnu bɛ Mali la que ce soit les ONG internationales ou bien ONG nationales i bɛ taa sɔrɔ u ka financement a bɛ bɔ yɔrɔ caman na Faransi dɔrɔn tɛ mais ni mesure nin a bɛna gɛlɛya caman de lase ONG baarakɛlaw ma ani mɔgɔ minnu les bénéficiaires n'an b'a fɔ o ma ko les bénéficiaires minnu bɛ bénéficier ONG ka dɛmɛ na u ka sigidaw la dɛmɛ caman fɛnɛ bɛ ka taa école minnu bɛ zone o yɔrɔ la ani kɛnɛya hukumu kɔnɔna na donc ni nin fɛn kɛra a bɛ kɛ sababu ye o dɛmɛ nin bɛ jɔ donc ni dɛmɛ jɔra furakɛli yɔrɔ dɔw la o bɛ gɛlɛya o dumuniko yɔrɔ dɔ a bɛ gɛlɛya ani a bɛ tali kɛ domaine caman kan hali sigida lakanani ni fɛn ninnu a bɛ ani muso dɛmɛ min bɛ don musow ma pour que o bɛ se ka culture maraîchère c'est-à-dire que jardin kɔnɔfɛn ninnu o bɛ kɛ sababu ye a bɛ revenu dɔ d'o ma n'a b'a fɔ ko les activités génératrices de revenus donc gɛlɛya caman bɛ don o la a gɛlɛya ka ca dɛ o ye fɛn o ye fɔlɔ ye filanan mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ONG la n'o kalo kalo o bɛ sara sɔrɔ o sara bɛ se ka kɛ sababu ye k'o ka denbayaw lahinɛ k'u somɔgɔw lahinɛ bon ni nin bɛɛ nana jɔ imagine un peu dɔ bɛ fara chômage kan parce que statistique c'est vrai que statistique yɛrɛ bɛ min fɔ certains dɔw b'a fɔ ko financement 3000 personnes 3000 emplois directs et 11 000 emplois indirects. Imagine n'olu bɛɛ kan ka dabila o tɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ non mais État tɛ se ka bɛɛ ta o jeli ninnu n'i y'an ka fonctionnaire jateminɛ est-ce que o bɛ 100 000 comment dire o tɛ 100 000 bɔ mais ONG min bɛ tali dama min kɛ a kɛra emploi précaire o hali n'u b'a fɔ ko emploi précaire parce que c'est des contrats en CDD donc contrat à durée déterminée hali o la au moins a tigi bɛ a ka denbaya balo sɔrɔ a la ni denbaya banana a bɛ se ka denbaya furakɛ bon n'a fɔra ko n'olu nana jɔ a ko ma nɔgɔ dɛ u ka hakili jagabɔ san'u ka mesure dɔw ta u ka jateminɛ kɛ a impact a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamanadenw kan fɔlɔ san'u k'a ta u kana dusu bila hakili ɲɛ parce que n'i ye dusu bila hakili ɲɛ i bɛ tiɲɛni caman kɛ dɛ donc ne b'a ɲini an ka faamaw fɛ u ka hakili bila dusu ɲɛ